مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وأما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبعد، الرحمن على العرش استوى كما أخبر وعلى الوجه الذي أراد وبالمعنى الذي قال وبالكيف الذي هو أعلم وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون ليس كمثله شيء وهو السميع البصير لا ينام الله تبارك وتعالى ولا ينبغي له أن ينام بيده القسط يرفع ويخفض حجابه نور لو كشفه عن وجهه لأهرقت سبهات وجهه ما انتهى إليه بصره من خلقه وقد انتهى بصره إلى كل شيء من خلقه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم. فالاستواء معقول والكيف مجهول والإيمان به واجب والسؤال عنه بدعة ومن الله رسالة وعلى رسول البلاغ. وبعد، فتح ذي الفضل العظيم الجلسة 24. الحمد لله بالمو أنك الله سبحانه وتعالى تنو كافو كبركدا كولي نماندو أكا هيرو ناكا نمو أناكا هنو أناكا فسامنديا بلبلي بولا أنك منو فنكا غري حكلي كجابولي ما منو كجا نمو كجتلي أني جتلي كبغو ني جتلي كفنو كجتلي ما بفا الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات ما شاء الله لا قوة إلا بالله. بسيريا كفوبة ماتي ميني تيبتو كاكا نما سار رحمن كلنده كسيريا كفو الأكرا محمد صلى الله عليه وسلم أكا جوندو أكا تشيدندو أي تشيلا كان لاسي إنا فوكا كان چوغو يمينا أمي مسابين دلي كشي أني نمي أني تنولي أني جورو سانغورو تالي أكو كاي أمدلي كمين يوان كدام فين كاكو أنيه أنا دونجي هناك الصحابة أني مغو تورا كسرتك كون نينيو مايا فوكتاسي جودوما أتملين كوفي أنغا ولاندا مي نانكو كامبنا توغو توحيدو نشركو أنا كونغام فونا ودي فني فمي ناني جاتمنك أمبا سرو علي يردي سببو بلبلي باي من باتو ني مغو سون چامان بتي يردي مروما أني سماوما كسرو الله سبحانه وتعالى أي السبب كان يقرأن كنو بل قرآن يالك كما دي سيغات مينا سلامي مني وسا دوالا إبي وسا جيلا إبي وسا الآخرة ولندا مني أمبا كنو أمبي سيغدا مغا أني نانينا أنغو فميندو أكادي أدام أدين بي فين جمندو garzige be soro ni sababu miye
ni nafolo bɛ se ka caya nafolo bɛ se ka caya ni sira min ye ani garizigɛ bɛ yiriwa ni sira min ye i bɛ jɔnni ɲininka n'a b'a fɔ k'ale t'o fɛ o ka di bɛɛ ye cɛ fara muso kan bon n'i y'a ye moriw ni somaw yɛrɛ fɛnɛ u bɛ fɛrɛ mɔgɔ caman ma a tɛ kɛ ni sira wɛrɛ ye ni sɔrɔ sira tɛ hɛrɛ sɔrɔli sira ni hɛrɛ sɔrɔla ka se k'a latanga a kana tiɲɛ wala a kana tilana i b'a sɔrɔ nin de bɛ mɔgɔ sɔn caman lase moriw fɛ balimaw Allah subhanahu wa ta'ala ye nin kuma in minɛ k'a jalatigɛ ni fɛn damadɔw ye an bɛ se ka sababu 5 ɲɔgɔnna ta garizigɛ sababu la a kelen tɛ yen ko min ni adamaden y'a bɔ a sira ma ko n'i tɛ garizigɛ sɔrɔ naam i bɛ garizigɛ sɔrɔ nka i hakili bɛ caya min na n'i m'o sɔrɔ o kɔrɔ tɛ ko siga bɛ kuma in na dɛ o faamuya ala b'a sago la Allah subhanahu wa ta'ala b'a ka jɔnw dɔn a b'a ka ko kɛcogo fɛnɛ dɔn dɔ bɛ yen a ma ninnu yɛrɛ kɛ miliyari b'a kun an bɛna nin kuma minnu fɔ kafiri sen bɛ ninnu na wa kafiri sen tɛ ninnu na mais kafiriw bɛ yen miliyariw b'u kun tiriyɔnw b'u kun olu tɛ nin kɛ mais silamɛ de i bɛ nin kɛ i bɛ diɲɛ sɔrɔ i bɛ tila ka lahara sɔrɔ i mako bɛ ɲɛ fila bɛɛ la ka sɔrɔ i ma se ala kota ma ka sɔrɔ i ma don sira fɛ sira min n'a bɛ n'i mago sa k'i tiɲɛ bon an y'a kanu ka na ni sababu kelen kelen bɛɛ k'a bɛɛ kɛ sigida ye walasa a ka se ka walawala bɛɛ lajɛlen ka se k'a faamuya sigida fɔlɔ bi an bɛna don fɛn jumɛn na o de ye al-istighfar astaghfirullah fɔ astaghfirullah ale bɛ nafa min lase mɔgɔ ma i ka ɲɛnamaya in kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ ani lahara a ka ca balimaw sababu don minnu b'an bolo kuranɛ kɔnɔ an yɛrɛ b'u kalan koyi an yɛrɛ b'u kalan mais ni sababu ninnu kuma kura tɛ k'a bɛna fɔ mɔgɔw ye dɛ nka an ka kuranɛ kalan an ka tagasi ala ka diɲɛ wuli o ka nɔgɔn ala ma ala ka kuma fɔ ka tila k'a ka kuma bɔ a sen ma k'a fɔ k'a t'a kɛ fɛn tɛ yen min bɛ ala ka kuma bali Nuh alayhi salam a ka mɔgɔw u ka kafiriya kun ka jugu ka tɛmɛ bɛɛ ka kafiriya kan ala y'a fɔ u ka koɲɛ la kanu hum azlama wa atgha olu de kun ye maaw ye u ka tɔɲɔli kun ka bon ala sigati afdal af'al wa atgha maa minnu fɛnɛ kun don u ka dansago kun ka bon n balimaw ni solution min dira olu mɔgɔ tɔɲɔlen ninnu ma i y'a ye ala ye halaki cogo min jigin nabilahi nuhu ka mɔgɔw kan a ɲɔgɔn halakili cogo ma deli ka kɛ dugukolo kɔ kan kabini u taara ala ye halakili modèle min da u kan k'a yira k'a fɔ parce que halakili bɛ juguya ka se dimi degré de ma ala ka halakili bɛ bonya ka se degré min ma n'a dimina nuhu ka mɔgɔw de ala y'a kɛ sankolo bɛ ji bila dugukolo bɛ ji labɔ o kɛra olu dɔrɔn de la fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir ala ko an ye sankolo daw dayɛlɛ ni ji ye ji min n'a ka ca a bɛ suru fan bɛɛ fɛ wa fajjarna al-arda uyuna a ko an ye dugukolo fan bɛɛ ci k'a kɛ ji ye dugukolo bɛ ka ji bɔ sankolo bɛ k'a jigin mun kosɔn ka maaw halaki o b'a yira ko ninnu ka jurumu n'u ka ala kota segira degré dɔ la ala ka dimi fanga bonyara dimi bɛ jigin ka bɔ sanfɛ dimi bɛ bɔ dugukolo jukɔrɔ fɛn min don halakili foyi tɛ yen min bɛ se ka kisi nuhu ko a den ma a ko ya bunayya irkab ma'ana a ko n den a ko na yɛlɛ an fɛ a ko sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma' a ko ne bɛna taa kulu in sanfɛ n bɛna taa kulu dɔ sanfɛ o kulu in a bɛna ne kisi ka bɔ ji tɔɔrɔ ma nuhu ko a den ma
ako la asima al-yawma min amri Allah ako bi ma shi tese ka kisi ka bɔ ala ka yamaruya kama fo n'i donna anw fɛ kulu in kɔnɔ sinon n'i taara i bɛ halaki balimaw nin kuma in fɔ kun ye mun ye pour que an ka se ka Nuhu ka mɔgɔw ka dantɛmɛ wale n'u ka ala kota degré dɔn a sera hakɛ min na mais Nuhu ye solution min f'u ye a y'u wele sufɛ a y'u wele tile fɛ a y'u wele dogo la a y'u wele kɛnɛ kan walasa u ka sɔn ala ye nka u ma sɔn ayiwa Nuhu ma jigila tigɛ a ye kɔnɔnajɛya kan k'u ye a ko fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara astaghfirullah fɔ a bɛ kabako minnu kɛ adamaden ka ɲɛnamaya la n balimaw a kabako ka ca Nuhu ko a ko n ka mɔgɔw ma فقلت ngo uma fastaghfiru rabbakum aye aw tigi ala aya yafa deli ka bɔ aka jurumuna innahu kana ghaffara ikado ka fɔ masa min do masa yafa bagado aka jɔn ka jurumuna abe jurumun bɛ yafa jurumun te min bɛ bonya aka yafa kɔrɔ Nuhu a ye nin fɔ a ka mɔgɔw ye a ye nin fɔ jɔnni ye maa minnu ka tɔɲɔli n'u ka dansago ka bɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan ni nin y'olu ka problème régler n balimakɛ ni n balimamuso a bɛ dɛsɛ k'e ka problème régler al-istighfar a nacogo ka ca astaghfirullah o bɛ yen astaghfirullah wa atubu ilayhi o fɛnɛ bɛ yen Allahumma ghfir li nin fana y'a kɛcogo dɔ ye Rabbi ghfir li nin fana y'a kɛcogo dɔ ye ninnu bɛɛ ye istighfaru kɛcogo ye astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi nin fana y'a kɛcogo dɔ ye min mana nɔgɔya i ma i b'o kɛ Alakira kun bɛ min kɛ ka caya o de ye astaghfirullah wa atubu ilayhi a kun bɛ nin de kɛ ka caya bal a y'a fɔ hadisa dɔ la a ko ya ayuhan nas fi hadis al-Agharri al-Muzani radiyallahu ta'ala anhu a ko aw mɔgɔw istaghfiru rabbakum wa tubu ilayhi aw ye ala yafa deli aw k'aw yɛrɛ lasegi ka taa ala ma aw k'a dɔn k'a fɔ ne bɛ ala yafa deli tile kɔnɔ min bɛ se ka tuubi ka taga ala ma min bɛ se siɲɛ 100 ma izan balimaw an bɛ nafolo de kunkan ko kan mais astaghfirullah fo tɛ nafolo dɔrɔn problème régler dɛ ayi a t'o dɔrɔn problème régler problème o problème bɛ bila i kunna a b'a bɛɛ régler musow olu ka se moriw ni somaw ma ka caya a bɛ sɔrɔ u n'u cɛw ka problème ni problème b'i ni cɛ cɛ a kɛlen don k'a mabɔ i la a diminen don i kɔrɔ astaghfirullah fɔ kɛ ala b'i cɛ lasegin i ma i ka furuko gɛlɛyalen don astaghfirullah fɔ kɛ i ka denko gɛlɛyalen don astaghfirullah fɔ kɛ i ka baarako gɛlɛyalen don astaghfirullah fɔ kɛ n bɛ ka nin kuma fɛn fɛn fɔ n balimaw ne ka kumaw tɛ dɛ nin bɛɛ de bɛ nin kɔnɔ Allah subhanahu wa ta'ala a ye Nuhu ka nin kuma in lakale an ye mun na a y'a lakale an ye walasa an fɛnɛ ka se k'an mako dilan n'a ye Nuhu de ye kuma in fɔ mais ala de ye kuma in lakale a b'a lakale anw ye mun na walasa an fɛnɛ mako ka se ka ɲɛnabɔ n'a ye n'a ye Nuhu ka maaw mako n'a y'o dilan a kan k'anw ka mako dilan izan munna ka d'a kan mɔgɔ caman bɛ halaki nafoloko de la moriw ni somaw fɛ i bɛ bagan dulonnen maa caman na fɛn wɛrɛ tɛ koyi garizigɛ ko don i bɛ sɛbɛn ye mɔgɔ caman ka portefeuille kɔnɔ fɛn wɛrɛ tɛ koyi garizigɛ ko don i bɛ taa maa caman ka bitigi da la i bɛ sɛbɛn dulonnen ye fɛn wɛrɛ tɛ koyi ko client kana
e bɛ taa mɔgɔ caman ye nafolotigibaw commerçantbaw o kɛlen don ka sagajigi jɛman siri u ka du kɔnɔ sagajigi in tɛ faga a tɛ dun dɔwɛrɛ tɛ nafolo ko don e bɛ taa mɔgɔ caman sɔrɔ a ka compte dɔrɔn b'a bolo a b'a ka sɛ faga k'a d'a kan nafolotigiba don dɔwɛrɛ tɛ nafolo ko in kɛlɛ don ka sɔrɔ mɔgɔ bɛ se ka nafolo sɔrɔ ka sɔrɔ i m'i yɛrɛ lase nin kungo bɛɛ ma i bɛ sa k'i to nin kɔnɔ ala b'i ta tiɲɛ i ma diɲɛ sɔrɔ i ma lahara sɔrɔ bon istighfaru ale de ye ka yafa deli ala fɛ k'i yɛrɛ lasegin ka taga ala ma nuhu ka kuma la kuma in diyara ala ye de sababu de fɛnɛ don ala bɛna minnu fɛnɛ fɔ k'a fɔ astafurulayi fɔ a bɛ nin kɛ n'aw ye astafurulayi fɔ kɛ tɔnɔ fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye a ko yurusili samaa alaykum midrara y'a ye a ko ala bɛna sanji a bɛ n'o suuru aw kan sanji min n'a tɛ kɔtigɛ a bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ de midrara a bɛ na a ka samiya a bɛ ja ni samiya jara sɛnɛ jara ni sanji nana barika bɛ sɔrɔ hɛrɛw bɛ sɔrɔ sɛnɛkɛfɛnw bɛ ɲɛ adamadenw balo cogo ɲuman a bɛ kɛ donc astafurulayi fɔ a nafa belebeleba fɔlɔfɔlɔ dɔ ye mun ye ka balo garanti adamaden ye nuhu bɛ ka nin fɔ jama ko de la mais hali ni jama m'a kɛ ne kelen y'a kɛ i ka balo bɛ garanti ka d'a kan ala tɛ nin mago sa ko tɔw y'u yɛrɛ mago sa izan o de la o ko cɛ dɔ nana alhasan albasri ma rahimahullahu ta'ala a ko sanji ko gɛlɛya bɛ dɛ a ko taga i ka astafurulayi fɔ caya astafurulayi fɔ a bɛ sɛnɛkɛfɛnw dilan kelen a ko wa yumdidukum bi amwalin wa banin a ye tɔnɔ fila fara ɲɔgɔn kan yan tuguni a ko wa yumdidukum bi amwalin wa banin kuma in kɔrɔ yani ala bɛ denw caman di aw ma banin arabukan na a bɛ mun ko fɔ dencɛw tɛ nka dɔw ko ni aya in kɔrɔ tɛ dencɛw dɔrɔn ye dɛ a kɔrɔ ko cɛw ni musow bɛɛ b'a la munna i b'a sɔrɔ kuranɛ la yɔrɔ caman bɛ yen ala tɛ sɔn ka muso t'a tɔgɔ ma k'a da mun kan dɔnnikɛlaw ko muso ye suturafɛn de ye muso ye suturafɛn de ye kɛnɛmafɛn tɛ e m'a ye kuranɛ kɔnɔ suratul masadi la abulahabi ka sura ala ye abulahabi t'a tɔgɔ ma a y'a muso t'a tɔgɔ ma wa a ko wa mra'atuhu hammalatal hatab a ma muso in t'a tɔgɔ ma o yɔrɔ ka ca kuranɛ kɔnɔ ala bɛ kɔrɔnfɛn yɛli kɛ ka taa muso ka dɔmira ma mais i b'a sɔrɔ yɔrɔ caman fana bɛ yen a bɛ muso dogo cɛw kɔfɛ munna الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله kada ka cɛw de ye jɔli kɛbaga ye musow ye muso tɛ kɛnɛmafɛn ye o ayi muso ye sokɔnɔfɛn de ye hali bamanankan yɛrɛ la mun don kɛnɛmafɛn don wa muso kɔrɔ bamanankan na a muɲu so bɛ min so ye kɔnɔna de min bɛ muɲu so kɔnɔ i mana taa fan o fan muso tɛ kɛnɛmafɛn ye tiɲɛni bɛ wara wagati min de ni musow ye sokɔnɔna to ye ka bɔ kɛnɛma ko an fana tɛ to so kɔnɔ an filɛ o wagati de la tiɲɛni o tiɲɛni bɛ yen musow ka kɛnɛma bɔli don dɛ
musow ka kɛnɛma bɔli don hɛrɛ t'a la bi hɛrɛ t'a la sini hali n'a y'a sɔrɔ maa dɔw ɲɛ bɛ fan dɔw la k'olu kɛ hɛrɛ ye k'u ɲɛ tugu fan dɔw kan ka d'a kan muso sokɔnɔfɛn don kɛnɛmafɛn tɛ Allah subhanahu wa ta'ala kɛtɔla ka an fa Adama n'a ye bɛ ladilikan d'a ma a ko a ma kuranɛ kɔnɔ sɛtanɛ kelen k'i ban sujudu la a ko inna haza aduwwun laka wa li zawjik a ko nin ye jugu de ye sɛtanɛ ye i jugu de don ani jɔnni tuguni ani kana i muso ye a ko fala yukhrijannakuma min aljannati a kana n'aw fila labɔ alijinɛ kɔnɔ dɛ o kɔfɛ Ala ye mun fɔ fatashqa a m'a fɔ fatashqaya a ko Adama ni sɛtanɛ y'aw labɔ alijinɛ kɔnɔ i bɛ sɛgɛn dɛ Ala m'a fɔ k'aw fila bɛ sɛgɛn dɛ a ko Adama de bɛ sɛgɛn k'a d'a ka Hawa place ye sokɔnɔna de ye Adama de bɛ taa kɛnɛma cɛ de bɛ taa kɛnɛma san b'i gosi nɛnɛ b'i ta tile b'i ta i bɛ siɲɛ ta i bɛ forokili kɛ i bɛ bɔgɔ nɔɔni i bɛ na n'a ye Hawa sigilen don so kɔnɔ a bɛɛ bɛ d'a ma ni Hawa yɛrɛ ko k'a to fɛnɛ fɛ k'a bɛ bɔgɔ foroki a bila k'a foroki a b'a tɔnɔ sɔrɔ o de filɛ nin ye izan musow bɔlen kɛnɛma waati min u bɛ nɛni daji bɛ t'u kan maaw bɛ bin u kan problème bɛɛ lajɛlen bɛ k'u la siraw bɛ tigɛ u ɲɛ u b'u faga nafolo ɲini nɔfɛ ko bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ musow la bi munna parce que n'i y'i place bila n'i taara jɔ jɔyɔrɔ la min t'i jɔyɔrɔ ye min ka kan k'i sɔrɔ o b'i sɔrɔ dɛ izan Ala ko Adama ma an fa Adama ma alayhi salam ni sɛtanɛ y'aw fila labɔ alijinɛ kɔnɔ e de bɛ sɛgɛn muso ye sokɔnɔfɛn ye Ala ko alakira musow ma a ko wa qarna fi buyutikunna aw ye sabati a ka sow kɔnɔ ni nin fɔra ciden musow ye sallallahu alaihi wasallam hunna qudwatun li ghayrihinna olu ye ɲɛmɔgɔw de ye kana u tɔɲɔgɔnw ye donc alakira musow sallallahu alaihi wasallam Ala ko k'u ka to so kɔnɔ aw ye sabati a ka so kɔnɔ muso tɔw fɛnɛ kan ka sabati so kɔnɔ de ni Ala ye min ta kɛ dɔrura ye ni sokɔnɔ sigi tɛ se ka yaala fo diyakoya bɔli kɛr'i ma diyakoya o fɛnɛ bɛ ɲɛnamaya la bɔli bɛ kɛ dɔ ma diyakoya ye n'a ma bɔ maa tɛ yen maa min bɛ jɔ a ye ad-darurat tubihu al-mahzurat sariya la darura mana na fɛn min n'a balilen don o bɛ daga daruratigi ye ka taa se wagati ma a ka darura bɛ ban wagati min a ko wa yumdidukum bi amwalin wa banin a ko Ala bɛ nafolo camanw d'aw ma yan nɔ a ko bi malin de wa n'a kun ko bi malin o kɔrɔ nafolo nɔniya kelen a ko nka bi amwalin e bɛ nafolo qualité min dɔn e t'a qualité min dɔn astaghfirullah fɔ bɛ nin bɛɛ de sama k'a lase adamaden ma bi amwal a bɛ nafolo qualité bɛɛ sama k'a se aw ma nafolo qualité u ka ca wari b'a la sɛnɛkɛfɛn b'a la bagan b'a la ka taa bila fɛn caman na Ala bɛ o qualité bɛɛ lajɛlen sama k'a di aw ma mun de la a bɛ bɔ min a bɛ bɔ Ala de fɛ yumdidukum bi amwalin Ala bɛ nafolo caman de di aw ma a nɔniya caman bon maa min ni hawjalen don nafoloko la nafolo fura filɛ dɛ nafolo fura filɛ a sababu filɛ n'i ye kuranɛ ta ye n'i y'a mɛn ko wulibali a bɛɛ bɛ wuli nin tɛ wuli dɛ n'i ye kuranɛ ta ye Ala yɛrɛ de ye nin lakale jɔn ye nafolotigi ye Ala ni Ala ko sira min n'i b'a sɔrɔ i y'o bila ayiwa n'o tɛ sira ɲuman ye i bɛ se k'a sɔrɔ kɛ nka o y'a sɔrɔ Ala ye halakili fɛnɛ laɲini ye i bɛ to o fɛnɛ dingɛ kɔnɔ sɛfi nafolo a tigilamɔgɔ a y'a ɲini sira jugu de kan sinon n'a kun y'a ɲini sira ɲuman kan a b'a sɔrɔ Ala ye adamaden da fɛn min kama fura foyi t'o la o bɛ kɛ o kɛra ɲuman ye
o bɛ kɛ o kɛra juguman ye o bɛ kɛ i ni yɔrɔ o tɛ se ka taa k'i da o de la u ye Hasan Basiri ɲininka rahimahullahu ta'ala maa min don a kun kalimelen don a tɛ girin-girin i n'a fɔ maa tɔw bɛ girin cogo min maaw y'a ka basigi jateminɛ an ko Hasan Basiri e yɛrɛ kɔni i ka ko ninnu tiɲɛ yɛrɛ la an tɛ foyi faamuya la e hakili sigilen don ka tɛmɛ mɔgɔ tɔw kan bɛɛ bɛ girin-girin cogo min na e tɛ girin-girin tɛ mun de bɛ i ka ko la a ye kuma damadɔw de fɔ a ko alimtu anna rizqi la ya'khuzuhu ghayri fatma'anantu bihi a ko ne y'a dɔn tiɲɛ la k'a fɔ ne garizigɛ maa tɛ yen min bɛ se ka ne garizigɛ ta ala ye fɛn min da ne kosɔn maa si tɛ yen min bɛ se ka ne niyɔrɔ ta n ye hakili sigi i bɛ ja wuli mun na e hakili la ko garizigɛ ko adamaden ko don wa ni adamaden ko don e bɛ taa sɔrɔ maa min tɛ tɛmɛ kilo 30 kan a sigilen don a ka bureau kɔnɔ climatisé maa 100 bɛ remorque sanfɛ minnu ye 100 kilos 120 kilos ye u bɛ ka tilen ka baara kɛ n'a ye ni fanga ko don 30 kilos bɛ tɛmɛ 100 kilos tigi la ayi fanga ko tɛ ko dilannen don ala fɛ k'a fɔ n bɛ se ko la o tɛ nafolo ko ye k'a fɔ n ja ka farin intelligence ya bɛ na n ye ŋana ye n bɛ se fɛɛrɛ la o tɛ dɛ wallahi o de la u bɛ dalen dɔ fɔ bamanankan na ko garizigɛ ɲumantigi bɛ taa jisuma feere bada la a ka ji bɛ san minɔgɔ ma n'i minɛ cogo o cogo i bɛ se ka baji bɛɛ min nka i bɛ mɔgɔw bɔtɔla ye ba kɔnɔ ka na jisuma san garizigɛ don balimaw garizigɛ ko in fɛɛrɛ ko tɛ dɛ ko ninnu bɛ ala de bolo n'a ye min kɛ o y'o ye a ko ale y'a dɔn k'a fɔ ale garizigɛ maa tɛ min bɛ se k'a ta a y'a hakili sigi hadisa dɔ la alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ko ni adamaden yɛlɛnna kaba yegeriw kan ka boli walasa a kana garizigɛ ko ni adamaden bolila ni ma fili fiɲɛ wallahu a'lam aw kama qala nabi sallallahu alaihi wasallam n'a yɛlɛnna fiɲɛ kan pour que a ka boli a ka bɔ a garizigɛ ɲɛ a ko garizigɛ bɛ yɛlɛ kaba yegeriw kɛ ka gɛn ka taa bin a da a ma da mɔgɔ wɛrɛ kama ni fɛn min dar'i kama o tɛ se ka taa k'i da i hakili sigi mɔgɔ ko tɛ o de la kodɔnnaw b'a fɔ man aasha bil makri mata bil faqri mɔgɔ o mɔgɔ ne de kɔni balola fɛɛrɛ jugu la nkalon ni ŋanamu ni ka maaw ka nafolo tiɲɛ a ko i bɛ sa fantanya la i bɛ sa fantanya la izan o la nina a ko wa alimtu anna amali la yaqumu bihi ghayri fatakallaftu bihi a ko ne y'a dɔn k'a fɔ ne yɛrɛ ka baara maa wɛrɛ tɛna se ka ne ka baara kɛ baara min kan ka ne don alijinɛ la ko bɛ na ne don alijinɛ la o n yɛrɛ ɲɛ n sogola ni n ka baaraw ye fa alimtu anna allaha muttali'un alayya fastahyaytu min ma'siyatihi a ko n y'a dɔn k'a fɔ ala ɲɛ bɛ na n mana kɛ fan o fan n maloyara ala kotali ma n y'a kotali to yen wa alimtu anna al-mawta ya'ti n y'a dɔn k'a fɔ saya a bɛna fura foyi t'a la fasta'dadtu lahu n ye labɛn kɛ ka saya makɔnɔ a ko nin de y'ale ka hakilisigi kun ye n'i ye ninnu faamuya bannaw izan astaghfirulahi fɔ sababu do ka nafolo caman di mɔgɔ ma adamaden bɛ nafolo nɔniya bɛɛ dɔn wa mɔgɔ t'a nɔniya bɛɛ dɔn nafolo nɔniya a ka ca ala bolo i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yen ala ye nafolo qualité bɛɛ d'u ma a qualité bɛɛ i b'a sɔrɔ a qualité bɛɛ b'u bolo nin min fɔlen filɛ nin ye astaghfirulahi fɔ mana nafolo min d'i ma a b'a ni barika de d'i ma a b'i nafa mɔgɔ bɛ se ka nafolo sɔrɔ barika t'a la mɔgɔ bɛ se ka nafolo sɔrɔ a ka ca a b'i lase problème ma mais ni fɛn fɛn nana ni istighfaru sababu ye o sanuman de bɛ na
وبيلا سرنيا كتر على دلا أكو بأموال وبنين أن الدين ما من لجرة بلينو ندينغو جلياي إكرا مسوي إكرا تشاي إجيجا كاتي سيجي كبرو كنا كي كنغو فوشوي كودينغو بيلا أدبلا شوي دو دي ديني علي ما يردي أباما ما يردي أفاما على دي أدى أفانا أباما يا فقا إفنا بسا إبتا من دلكاك الدين ديما أسر لا بافيتشكم إبادو إتادو على دي أدي أفانا أباما على ميو دي أفانا أباما o ala de delikoy ala de ko kabe dewndi awma ni astaghfirullah foye mbalma muso kani jigila tige kada ka dengo aka gele ka fado mo minna kosobe ibasro kumadula chew yere magotala ibasro kumadola chew magotala muna chew magotala ibasro dengo abiseka ke chebe muso dore babulo obedien soraye muso dore babulo obedien soraye mais ni muso yin ala ya da aleka la halaya akara ni ke chugo yala bo abiseka ke re chere fenebe kada ka cheka ala mine kadi kateme madola musoka chedo be abiseka finyena kitse ga den so muso ba hami mine chugo mi ani cheba hami mina chogo mi kelimte docteur ka fiye kite den soro ko kadaka iba soro o bana ano problem be se ka mo do soro o ba fo ko mani jimi no e la wajimi na be bo chela na te fanga soro do tabe iba soro fanga tala yana kase den sola abesa amana ka nonia nasuguye kani jigitiga ala la de sababu ke kam ni frokelula ni frokelu desara ike astaghfirullah froka ala ko kabe dendima al-Hasan al-Basri dona nama akone ka dengo akwa gelera de Hasan al-Basri kwama akota ika astaghfirullah fo chaya ala be dendima nabi maula jara bilendo maw be karuta ka bo dugula ko ziyara weta shudo fo ka tu mago fo o shuye fo dugu warela kilometru chama o kerabi fem bilebele bawye maw be bo fo Europe ni Amerique kano kumbe ko karsaka ziyara ko salonta ne haminan ko fem fe fo an noyara e balma ken balma muso yi hakli soro wallahi ni ala bife atika duwa jabi ka beni nunu ni ala be boy kokoro abika ko glan ka beni nunu ya be kinyana ko nyumando kada ka be fe ki halaki be fe ki halaki isigi ni hakli ki miri ne sigile ndo shumin kuna kan kungo fae kaka dendine ma ale yere ku ye dende joni ya ale di amasawma nin kan yi waju ala di ya di amasawma ni ala ya ale di amasawma efene ka ala deli ala bison balma muso ani balma ke min ni la jarabilendo ni den soro baliye kana jigila tiga koy zakariya ka qisa be qur'ane kono ana furu muso zakariya tamana den soro wakati ka amuso fene ku ye broke nga wulila kajo ka to seli konna la fanadatuhu almalaikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna allaha yubashshiruka bi Yahya ama bo seli kono ala ya jabi kombe dendi ma demina to Yahya sabali ate sade Yahya afara ashedu furema ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أموات بل أحياء عند ربهم يرزقون أستغفر الله فو إكاكا
ni den t'i bolo ala b'i ka denko nɔgɔya ka da ka den dilanin fɛn do danin fɛn do a bɛ ala de bolo maa tɛ se k'a dilan i bɛ k'i dama kasi su min ye k'o su in k'a kɛ ale m'a yɛrɛ dan o bɛ se ka den dan k'a den ma wa adamadenw hakili bɛ taa yɔrɔ jan dɛ wallahi i bɛ ka su min yɛrɛ deli ale yɛrɛ ye dilanin fɛn de ye ala y'ale yɛrɛ dilan ka bɔ mani ji de la o m'a yɛrɛ dilan maa min m'a yɛrɛ dilan o bɛ se ka fɛn dilan k'a den ma a tɛ se ka den d'i ma nka i bɛ k'i yɛrɛ mago sa nin ye baara min man di ala ye i bɛ ka su in kɛ ala ye ni sara k'i to ni lahala kan i ma ɲi ala de bɛ den di istaghfiri rabbaki i wasa don i ka ala yafa deli istaghfir rabbak i tigi ala yafa deli ala ko n'aw ye yafa deli kɛ yumdidukum ni ala de bɛ ka nin kuma in lakale dɛ suratu nuhu do nuhu ka sura kuranɛ kɔnɔna la n'i bɛ aya ɲini i bɛ taa joli la k'a ta 10 na ka taa bila 12 ala de bɛ ka nin kuma fɔ ni ala ko a bɛ fɛn di ni sababu min ye ala ko i ka t'i sigi su kunna a bɛ den d'i ma wa ayi o ye danfɛn de ye a ko yɛrɛ de k'a deli astaghfirullah fɔ a bɛ barrières de kari ka gogorow dayɛlɛ ka taga a bɛ nɔgɔyaw de sama k'a lase jɔn ma a ko a bɛ denw di aw ma o dɔrɔn tɛ dɛ wa yaj'al lakum jannatin wa anhara ala bɛ tila ka nakɔw caman de di aw ma nakɔw jardin bɛ balo ni mun ye kɔɲɛw tɛ a bɛ nakɔbaw di aw ma o nakɔba ninnu ala bɛ barika don a la ka tila ka kɔɲɛw bila nakɔ ninnu kɔnɔ kɔɲɛ minnu bɛ se ka nakɔ ninnu ladon n'u tɛ ja san kalo 12 yiriden bɛ bɔ a kɔnɔ nin bɛɛ ye mun ye astaghfirullah wa atubu ilayhi o nafa de filɛ nin ayiwa ala ye ninnu fɔ ka ban nuhun ko sa ma lakum la tarjuna lillahi waqara mun de bɛ aw la yali nin bɛɛ kɔfɛ aw tɛ siran ala ɲɛ ka ala valeri di a ma aw tɛ ala bonya masa min bɛ se ka nin bɛɛ k'aw ye ka fara nin bɛɛ kan aw bɛ filanan fara ala kan e kɔn dɔrɔn batoba wallahi b'a dɔn ko kɔn dɔrɔn k'a tɛ se k'i sɔn i bɛ sɛtanɛ bolo sirinunkun batoba wallahi b'a dɔn k'a tɛ se k'i sɔn dugakaman batoba wallahi b'a dɔn k'a tɛ se k'i sɔn dugudasiri batoba kɔmɔ batoba a mana k'a jo nasugu o nasugu ye ni yiriw don ni dilanninfɛnw don u bɛɛ lajɛlen danna ala fɛ minnu b'u bato olu fana danna ala fɛ nka jɔn kan ka siran ala ɲɛ ka maloya ala ma ala nana ni kabako kumaw ye a ko wa qad khalaqakum atwara a ko ale ala y'a aw da ka bɔ étape ka bɔ sigidaw la n'i y'i sigi nin yɔrɔ la ala bɛ hakilina miiri de di adamaden ma est-ce que ne kan ka nin kɛ wa parce que mɔgɔ kuma dɔ la ko dɔw bɛ yen i bɛ don a kɔnɔ n'i m'i sigi ka miiri de mais n'i y'i sigi ka miiri i yɛrɛ ma i b'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la wallahi ne man ka nin kɛ ala ko di wa qad khalaqakum atwara ala ye aw dan étape fɔlɔ ye mun ye an fa adama yɛrɛ danna bɔgɔ la i bɛ taa somakɛ min fɛ yen a dilanbaga ye jɔn ye ala i bɛ taa morikɛ min fɛ yen a danbaga ye jɔn ye ala min b'i ka laturu gosi a danbaga ye jɔn ye ala min b'i ka kolonin fili a danbaga ye jɔn ye ala min b'i ka sɔnni kɛ a danbaga ye jɔn ye ala an fa adama danna bɔgɔ o ye bɛɛ daminɛ ye bɔgɔ bɛ se k'a yɛrɛ dilan ayi ka bɔ o la an tɔw dilanna joli maniji a fɔlɔfɔlɔ
alakrako sallallahu alaihi wasallam yujma'u khalqu ahadukum fi batni ummihi 40 yawman nutfa ako ala be aw dola kelen dilani aba fara ɲɔgɔn ka abaw debela kɔnɔbara kɔnɔna la iji sana sananama tile 40 tile 40 abo cogo la o kɔfɛ Allah subhanahu wa ta'ala b'a kɛ mun ye alaqa joli kuru a bɛ bɔ o la mudugha kana kɛ sogo kuru ye ne bɛ o kɔnɔ e bɛ o kɔnɔ somakɛ tɛmɛna ye morikɛ tɛmɛna ye kolonifilila tɛmɛna ye laturutigi tɛmɛna ye nka si ma bɔ a ta kalama se kun t'an si ye a y'an kɛ farafin ye a diyara ye a y'an kɛ farafin ye a ye minnu kɛ farajɛ ye a diyara a ye a y'olu kɛ farajɛw ye a ye minnu kɛ fɛntigiw ye a diyara a ye olu kɛ fɛntigiw ye minnu kɛ fɛntanw ye a diyara a ye olu kɛ ten a ye min jɛnya a diyara a ye o jɛnya a ye min surunya a diyara a ye o surunya maa si tɛ se k'a fɔ ko nin man di ne ye ko ne tɛ kɛ ten min ka di ala i bɛ k'o de ye i tɛ se k'i yɛrɛ bɔ yen hakili sɔrɔ kabini kuma jumɛn moriw bɛna décider ka fara ala kan e ka kow dilanni na kabini kuma jumɛn somaw bɛna décider dugukolo kɔ kan ko ni ala ko min tɛ di e ma k'o bɛ di e ma kabini kuma jumɛn ni ala y'a siri ko maa bɛ sɔrɔ ko min b'a foni kabini kuma jumɛn ni ala y'a foni ko maa bɛ sɔrɔ ko min bɛ se k'a siri kabini kuma jumɛn ni ala ye min bila ɲɛfɛ ni maa bɛ sɔrɔ ko min bɛ se k'o bila kɔfɛ kabini kuma jumɛn ni ala ye min bila kɔfɛ ni maa bɛ sɔrɔ ko min bɛ se k'o bila ɲɛfɛ kabini kuma jumɛn ni ala ye maa min sɔn ni min bɛ se ka sɔrɔ ko min b'o jɛ kabini kuma jumɛn ni ala ye maa min jɛ ni maa bɛ se ka sɔrɔ ko min bɛ se k'o sɔn fa subhanallah tigi fila tɛ yen dɛ kelen de don ka bɔ o la fa khalaqna al-mudgha izama ala ko a nana sogo kuru in da sisan k'a kɛ kolojalan ye kabako lajɛ dɛ ka bɔ ji sanasana la joli kuru sogo kuru ka bɔ sogo kuru la k'a dilan k'a kɛ kolo ye pap kolo jalen adamaden dacogo filɛ a ko o kɔfɛ fakasawna al-izama lahma an bɛ sɔrɔ ka kolo in minɛ k'a datugu ka bu k'a la fatabarakallahu ahsanul khaliqin setigi ni adamaden ma ala dɔn kɔngɔ b'i faga k'i to dumuni kunna an ka ala dɔn n balimaw dani baga wɛrɛ tɛ ni ala tɛ koyi e b'i jigi da jɔnni kan ni ala tɛ ala de ye dilan ka tila ka na e bila dugukolo kɔ kan e bɛ tigɛ ala la ko morikɛ wali ko somakɛ olu yɛrɛ ɲininka jɔnni y'u da ala de don garizigɛ ninnu ala ko de don ala ko wa qad khalaqakum atwara hakika la ala ye aw da ka bɔ étape la ka na naam ka bɔ étape la ka na se ninnu ma e bɛ bɔ sisan i bɛna don min na i bɛ kasi i tɛ n'i bolo digiri ɲɛ kɔnɔ i t'a ye ɲin t'i kun i bɛ se ka tigɛli kɛ i tɛ se ka foyi kɛ i yɛrɛ ye n'i ye bo kɛ u b'a bɔ i la de sinon i b'i yɛrɛ bɛɛ nɔrɔkɔ n'a ye n'i ye ɲɛgɛnɛ kɛ u b'a ko ka bɔ i la de e bɛ bɔ nin bɛɛ la e tɛ se ka dumuni di i yɛrɛ ma e tɛ se k'i disi gosi e tɛ diɲɛ yɛrɛ kalama i bɛ jamana min yɛrɛ kɔnɔ i bɛ fan min yɛrɛ fɛ a bɛ n'i ɲɛ yɛlɛ kabini i tɛ se ka yɛlɛ i bɛ yɛlɛ i tɛ se ka dumuni kɛ i bɛ dumuni kɛ i b'i wuli i b'i sigi i tɛ se ka tagama i bɛ para ɲɛ dɔ ta kɔndɔn i bɛ bin i bɛ tila ka wuli sisan e y'i jɔ dugukolo kɔ k'a y'i pɔsi fa nafolo la wali k'a ye dɔ d'i ma e ko bitigi kelen sɔrɔla ko ayi ko n'i ma wuli ko ji gansan tɛ kunu kabini kuma jumɛn naam kabini kuma jumɛn wa qad khalaqakum atwara ala y'an dan étape i sigi dɔrɔn i ka miiri n balimakɛ ni n balimamuso i b'i yɛrɛ ye n'i yɛrɛ ye wallahi i b'a dɔn k'a fɔ ko n man ka fɛn wɛrɛ bato ni ala tɛ i b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ne man ka n kungo fɔ danfɛn ni ala tɛ i b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ne man ka n jigi da fɛn wɛrɛ kan ni ala tɛ i b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ni ne kamana guwanna n kan ka n sɛmɛ ala de la ala ka faamuya d'an ma سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله على نبينا محمد
وعلى آله وصحابه وسلم تسليما كثيرا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.